Notre de running flow, I'm a full and Tadi, our Brazilian Patina, Moon, so come at the television safari, Moon, the Bolo Soka, and be fully and Ataploka for Homi and much politics, Alekanaka, be entering a web, Anna Mabado, Mokumi, and the Joe every year, Lucy, Haleti Matuli, our open Chama, and I live in North Canada, said about the gives me. Traoré ambe fully follow and Flebaudi also. Parce que il y a une anabole qui la bataille, une anabondoro, pétrole fla de yon sort donc mami nous bi flé. Et au lieu de fou, au folie coffee. Nef TV, c'est faire la télé autrement. Voilà. Donc vraiment en bas au fond quoi happy. Car Hogley c'est tout c'est des allées journalistes qui nous font avec Barake sur la Hanifena au Brésil au confirme Mahali Channel wati bila jina naye jamana tableau sera mon frère tout cas hakina uti asra aka bolo sera sans flaw do TikTok do Facebook na mo channel ame fo da ma ofin ki bisuna o ko fe angele nga we bila anga jamana ma babo ma hale jamana fa yuto mai ato ye Bakari Coulibaly ama fo Bakari ki bisuna alhamdulillah sunu Umar Traoré, Inché, Alhamdulillah, né Bakari Coulibaly, et on est continue ton modèle, façon la femme élan patriotique, façon d'état canon, et ma foi Alhamdulillah, nana Alhamdulillah, mais la télévision FTV, ma foi, Alhamdulillah na jarane, Inché, il faut qu'il y ait Thomas, élan politique, élan patriotique, élan patriotique, élan patriotique en la politique de Kouloudé, mais ben là, ben là, 100 ans aussi ça, depuis 100 mois en tant que en la partie créée là, né à président Tangané. Le président est Bori Kantra Coulibaly. Et les partis créés là 2011, 100 mois en tant que année parti politique sommet Barak et non fait. En y a tchékoula, élection là, en bela homme demain, candidat demain, des partis créés là, au plus Ismaïla Sissé, alors la Kaina. Et 2013, on a demain. 100 mois ani tan saba élection là kan contribuer ka nya teme ci on va partir sur le mina oui danaya de na la route moment ka boka tout le monde notre en tout cas 2013 mania bolo 100 mois kan cheki élection là tout contribuer ka en Ismaïla tout parce que nanya kandi façon la quête de la tria ani danaya pour les banaux partis politiques ni tout la mort tu as horonya ani tapeka on va partir sur le camp on va former élan patriotique ani façon de kakano au delà là-bas l'élan patriotique avant maintenant façon de kakano donc parti fene en a siégé à CI kono à CI 2000 là et là numéro d'année Bakari Coulibaly et yani non le parti na le gouvernement d'Amérique et tout ça on se met l'Amérique de follow et c'est technique et na ka Abidjan Badila ka boy ka so bata États-Unis des centaines de monde à Amérique et ta mouvement citoyen font que non en libéré non talent du projet là non alors mais la tête là on a tête pas on fait le non talent du tout ala ya que année aéroport pour la forme non pour le
anw de y'olu jɔ dilanni min kɛra terminal kura in anw de y'o jɔ f'a kɛra sa terminal Modibo Keyita ye aéroport Modibo Keyita international Modibo Keyita anw de y'a jɔ MCA kɔnɔ Millennium Challenge kɔnɔ a kɔrɔ tasilen don kuluba de la a tɛ ka taa na en même temps an ye Alatona o fi Niger kɔnɔ kɔnɔ an ye 16,000 hectares fɛnɛ kɛ an ni américains mais ala y'a kɛ 2012 kɔnɔna la coup d'état nana américains ye fɛn bɛɛ lajɛ donc o kɔnɔ n ye n ka cabinet dayɛlɛ n yɛrɛ ye an ye parti sigi sen kan 2011 kɔnɔna la hali bi an ni mɔgɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan an ni FSD Sumala ye FSD créé force pour la sauvegarde de la République front pour la sauvegarde de la République u b'a fɔ o ma FSD an y'o fɛnɛ créé Sumala de y'o créé mais an farala kan après fɛn nana a taatɔ campagne na a ye président di Choguel ma bon hali bi o hukumu de kɔnɔ Choguel ye premier ministre Choguel ale de ye FSD ɲɛmaa ye bi voilà donc dakuruɲɛ laban walasa ka bɔ nin kɔnɔna na aw ka parti min bɛ yen nɔ n'o ye min yɛrɛ b'a dɔn cogo min na Élan Patriotique yala aw seginna ye kalafili kura minnu bɛna kɛ aw seginna y'olu dɔn ni ala sɔnna ma anw sɛbɛ yala parce que parti ka kun ye mun ye ni parti bɛ créé de parce que lajɛ dɔ b'i bolo fɛn dɔ b'i bolo ka se hɛrɛ se jamana ma u b'a fɔ o ma ko programme politique o programme politique nin a b'an bolo i tɛ se k'a kɛ n'i ma politique kɛ n'i b'a fɛ ka jamana ka bɔ nɔgɔ la wariko ta fan fɛ sɔrɔ ta fan fɛ ani sécurité ta fan fɛ politique normalement politique kan ka k'o de kan ni i nana e de kan k'o waleya jamanadenw ye parce que jamanadenw ka hɛrɛ sɔrɔ mais ni ala ni kɛra sɔnn'a ma an t'a dɔn élection min bɛ mais ni élection kɔni bɛ kɛ an b'an ka cɛden bɔ n'an b'an ka cɛden bɔ a kɛra cogo o cogo ani mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jamana in bɔ nɔgɔ la ni ala sɔnna ma. minnu bɛ ka jamana gérer nin waati in na n'o ye camancɛ fanga jamana ɲɛmɔgɔw yala an n'u ka kungilaw ye kelen ye wa an n'u ka hakilinaw ye kelen ye siraw fɛ. minnu bɛ ka jamana furancɛ fanga jamana ɲɛmɔgɔw bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko autorité de la transition n'i y'a mɛn autorité de la transition anw yɛrɛ dɔ don anw dɔ don mun na anw de ye IBK anw de k'an to M5 kɔnɔ anw de ye kɛlɛ kɛ o fɔ IBK ka démissionner ninnu nana militaires nana k'an dɛmɛ de ka a tɔ laban les 5 colonels la d'abord an ka foli bɛ gouvernement de transition mɔgɔ bɛɛ ani les 5 colonels an ka foli b'u ye parce que jamana tun bɛ cogo dɔ la n'i y'a ye olu ka nali sababu la an kisira guerre civile ma parce que an bɛna t'o sira de fɛ ni ninnu kuma na donc o la anw b'a fɛ pour que k'i ka question répond anw b'an yɛrɛ ye ni furancɛ fanga in kɔnɔna la anw yɛrɛ de ye furancɛ fanga in ye. ok nin diyara n ye an bɛ don sisan an ka sujet kɔnɔna na nin tun ye Yafunɛ Bala Bakari Kulibali ale ka lahalaw la n'a ka parti an bɛ Élan Patriotique an bɛ dugawu kɛ n'Ala sɔnna Ala ka a ka laɲiniw sabati. Amina. An bɛna an ka sujet kɔnɔ ka foli di bɛɛ lajɛlen ma tuguni k'a daminɛ o k'a fɔ ko bi an bɛna kuma fɛn min ye kununko samedi an ka jamana sɔrɔsiw ayiwa olu kɔni ye guwan kɛ u ye Yafunɛ Bala fɛn min ye ANIFIS kɔnɔna kɔni sera ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u bɛ se k'o lasɔrɔ cogo min na kuma an bɛna foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin u ma ani ka a ka hakilina min ye n'o di o kan o tɛmɛnen kɔ bɔ yen nɔ fɛn min ye an ka jamana kɔnɔna bi camancɛ fanga jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen nɔ u ye kalafili ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ayiwa hakilina ye min ye an bɛna kuma o kan o fana kɔfɛ fɛn min ye kunnafonidilaw olu jɔyɔrɔ ye jumɛn ye mankan kɔnɔna na mankan waati ninnu na kunnafonidilaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye an bɛna kuma o fana kan fɛn min ye a yira k'a fɔ fana an tulo b'a la munumnukanw na ani bɔlɔlɔsiraw kan k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la fangalintɔn bɛ yen nɔ n'o ye Mamu Diko ka fangalintɔn ye ayiwa k'u b'a fɛ ka bɔ ka marché ayiwa ko fanga taabolo man di an bɛna an da don o fana kan n ka hakilina don o kan o kumana komi aw ye parti politique mɔgɔ ye n b'a fɛ ka kuma in segin ma tuguni an ka sɔrɔsiw kɛlɛkɛcɛw awɔ ni waati min komi sisan komi bi ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Mali bɛ se ka k'an ta ye cogo min na awɔ an y'a mɛn ko u ye ANIFIS e y'a ye cogo an b'a fɔ o ye tare de an b'a fɔ alhamdulilayi fɔlɔ ne tile kelen ma tigɛ an ka armée la ne tile kelen ma tigɛ ninnu na depuis u b'a f'u ye tuma min na depuis u b'a fɔ tuma min na nin y'a san 10 ye k'u bɛ boli mɔgɔw k'u bɛ boli n'u yɛrɛ bɛɛ n'u ye terroriste ye k'u bɛ boli ne ma d'a la
munna ma da la parce que ninnu dusu b'u kɔnɔ cɛfarin maliyɛn dusu de b'u kɔnɔ manden o dusu de b'a ka armée kɔnɔ u y'a décidé n'i tun kɔni donna armée la ka ban i y'a décidé k'i bɛ i y'a a ŋaniya de k'i bɛ jamana in bɔ bolo la k'i bɛ jamana in kisi k'a tanga n'o ye sécurité ye o la yan'an ka don o la fɔlɔ ne b'a fɛ n'aw bɛ jɛ ka une minute di yan an ka mɔgɔ minnu armée an ka golomasigi tabaga minnu tanyana ani an ka civil minnu tanyana nin san 10 in kɔnɔ ne b'a fɛ an ka minute kelen ta k'o bonyana sigi k'u ye n'a bɛ o layidu di yan. a bɛ bɛn voilà a y'an ka wuli ka jɔ. Voilà, merci Antje. Voilà, donc o tun ye tasima ye o tun ye tasi dɔ ye ka s'an ka armée mɔgɔw ma kosɛbɛ. N'i y'a lajɛ ale fils tali kunun ça fait que an ka armée bi bi in na farafinna lamini na yan nɔ farafinna kilebi lamini na a ka dɔgɔ bi minɛn min b'anw bolo bi n'o bɛ farafinna an lamini jamana bolo bi o ye alhamdulilayi fɔlɔ. c'est-à-dire armement min b'an bolo bi a ka dɔgɔ bi farafinna kilebiyan fan fɛ bi ka taa Côte d'Ivoire la ka taa Sénégal ni dugu tɔw la a ka dɔgɔ bi min b'an bolo n'o bɛ mɔgɔ bolo bi o de la ko n k'a ma bali n na n'i y'a ye san 10 in kɔnɔ nin bɛɛ tun bɛ sen na nin y'a yira de an ni minnu bɛ kɛlɛ la an ni minnu bɛ kɛlɛ la an n'olu tun tɛ o an ni Faransi de tun don Mali ka problème bɛɛ filɛ nin ye terroriste ninnu n'i y'a ye bi u tun b'u ja ɲɛ jafarinya b'u la parce que mɔgɔ de b'u kɔrɔ tubabuw de tun b'u kɔ kɔrɔ i m'a ye depuis an ye tubabuw gɛn ka MINUSMA gɛn jigi foyi t'u la bi bɛɛ bɛ boli la ni min ma boli ka taa Mauritanie o bɛ taa Algérie o bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la Ala ni kira barika la bi Burkina b'an fɛ bi Niger b'an fɛ bolo bi olu ye groupement min créé bi ko AES Alliance des États du Sahel o dictaco groupement min filɛ nin ye filakan na bɛ fɔ de l'invincibilité l'invincible dictaco filakan de don l'invincible donc o kɔnɔna la mɔgɔ min se ka kɛlɛ a kɔrɔ o de dictaco filakan de don nin ye min mɛn donc o kɔnɔna la ni ye armée yɛrɛ ta bi k'a lajɛ ninnu bɛ ka kɛlɛ min kɛ k'a ta depuis transition daminɛra le transition ko u b'a fɔ min ma ko la transition de rectification depuis le 21 mai 2021 ka na bi la an ye MINUSMA bi bi in na anw de ye an ka cɛfarinya de y'a to ni bi jamana tɔw Burkina ni Niger ni jamana bɛɛ bɛ kuma Nations Unies la bi k'u hakilinata fɔ Mali o da bɛnna Mali de fɔlɔ la fɔlɔ Choguel ka taga ni la Nations Unies la septembre 2021 a taara min fɔ bɛɛ y'a mɛn ko Faransi y'an bila en plein vol mɔgɔ si tun tɛ se ka nin fɔ fɔlɔ ka bɔ o la an ka premier ministre fɛ an ka ministre de l'intérieur fɛ ka taa Abdoulaye Mayiga taara ka taa nin kuma kelen fɛnɛ fɔ o fana ye min fɔ ka jugu ni Choguel ta ye affaire étrangère fɛnɛ ka taa ka tɛmɛ o la ka na fɔ sisan Burkina affaire étrangère taara min fɔ ani tɔw donc armée ani kunun an ni fisi minɛli o ma ban ne la mais comme u y'a fɔ cogo min na bɛɛ depuis bɛɛ ne y'a dɔn ko bɛɛ minɛli min kɛra nin ye a bɛ na duguma dɔrɔn bi parce que MINUSMA tatɔ ko k'u b'a bɛɛ d'a ma sema mɔgɔ terroriste ko k'o tɛ kɛ sinon armée malienne ma ta guerre kama an k'o de MINUSMA ye yɔrɔ kan minnu minɛ u k'u d'a ma ka sɔrɔ a ma kɛ jɛɲɔgɔn ye ka sɔrɔ a ma kɛ kɛlɛ ye accordage ninnu y'a bɛɛ violé u ye fɛn fɛn Mali ma kuma kelen fɔ wa k'e tagali ko joli kɛ Kidali a ka taa sɛ kɛmɛ a taara k'a da o yɔrɔ ka fɛn bɛɛ kɛ mais digi dan ye dɛnɛ ye armée ye min yira nin ye an ye FISMA fɛn kunun de yan an ni Kidali tɔ kilo 100 ou bien kilo 60 ɲɔgɔn ni Ala ni kira sɔnna ma armée bɛ don Kidali ka sɔrɔ jeli ma bɔ an yɛrɛ ye min mɛn déjà ninnu bɛɛ bɔra Kidali kun tɛlen don otage de la terroriste tɛ dɛ mais Faransi de tun ye Kidali ta en otage avec la MINUSMA mais alhamdoulilah fɛn bɛɛ yera ka ban mais ni Ala sɔnna ma an ka to armée kɔ
an kɔni ni n'a sɔrɔ ni maliyɛn halala ye maliyɛn halala bi bi in na i kan ka to i ka armée de kɔ bi parce que ninnu bɛ ka min kɛ ne kasira don o wɛrɛ na pour yɛrɛ ne kan ka b'o donna ani fils ninnu ka terroriste ka drapeau de tun bɛ la France de tun bɛ drapeau bila yen ne kasira n y'a dɔn k'u donna ala ni nisɔndiya bolo tuma nisɔndiya sugu bɛɛ b'a bɛ mɔgɔ la kasi an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala k'a tɔ kɛ hɛrɛ ye n kɔni bɛ min fɔ maliyɛnw ɲɛna anw ye politiciens ye an ka to armée in kɔ fɔlɔ parce que n'i y'a mɛn ko jamana basigilen don n'i y'a mɛn a bɛ taa élection ni fɛnw na jamana de b'aw bolo fɔlɔ donc armée bɛ ka na o kɛlɛ de kɛ fɔlɔ ka jamana lasigi ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya la segin a ma ninnu bɛna tuma min na 80% jamana tun mɛnnen don 80% pratiquement Mali tun dalen don Bamakɔ dɔrɔn bɛɛ de la ani Segu fanfɛla ninnu dɔɔni mais bi bi in na alhamdulilah i bɛ taa fan bɛɛ mais ni Ala ka sɔnn'a ma an bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ décembre bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ Mali an bɛ taa Mali fan bɛɛ an b'a fêter ni la ka n'a ye indépendance filanan ye ni Ala ka sɔnn'a ma. Ala m'o kɛla Ala m'o kɛla. An bɛna Seydou fan fɛ monsieur Sidibe nin hakilina e ye hakilina jumɛn ye nin ko la Mali armée ye ani fils minɛ. Traoré n bɛ fɔ ka Bakari Kulubali fo n'i ye Jefferini kɛtɔ ye Jefferini n'i ye ale kɛtɔ ye ka kɔnɔ sogoti fa nɛni o b'a sɔrɔ a kalifa yɔrɔ ye Digo ka so de Digo ye kɔnɔ dɔ de ye ale bɛ sigi jiribaw de la n'i ye Jefferini kɛtɔ ye ka kɔnɔ sogoti fa nɛni a bɛ t'i kalifa don Digo de la n'o tɛ Digo tɛ jɔ kɔnɔ sogoti ɲɛ Jefferini tɛ jɔ kɔnɔ sogoti ɲɛ i y'a faamuya Mali ye kɔnɔ sogoti de ye maa minnu tun bɛ ka jamana in kɛlɛ olu bilara a la de je l'ai tout le temps dit ne y'a fɔ bɛɛ ye n bɛ tila ka segin a kan le Mali ne fait pas face à des terroristes ni à des djihadistes non plus une rébellion. Le Mali fait face à une guerre par procuration. Il faut que Mokoka soit au démarminé. Il y a famille. Les États-Unis, l'Angleterre, l'Allemagne et la France qui se croient gendarmes du monde. Dieu nous est fait. Parce que nous défendons les Jamana Oumar. Après la Deuxième Guerre mondiale, Dieu qui est bafoulant qu'on fait. La guerre bannie qui est l'Allemagne n'a fait que la conférence de Berlin. Ni Dieu clara ou fait. Vous savez que partager quelque chose mania, clali quelque chose mania. Jamana do Jafara a konana. Jamana mino yere ba foko droit de veto ou bolo yere dama e nyoko Jafa. Clali quelque chose yala. Parce que Francis de Waraban Nirota, c'est-à-dire la France a eu la part du lion. Parce que Francis parti Minta Diekono, qui est le continent africain, c'est-à-dire l'Afrique de l'Ouest. Jamanatani Woro, Welma Jamanatani Nani Mimbe Akononana. Francis au Tali Minge. Dieu Jamana Ndafolo bébé au continent de Onana, c'est-à-dire Frafina qui lui fait Jamana. Donc, Francia damine a une rébellion blabla ni Jamana Bekono. A Kungera Mouye, voilà ça cassé car même musique à Jamana ou Nafuluka. Iki imu doni hakili jikundido. Pour que ka démissionner hakili daele. Ma karane minu frère hakili datugune no nit babu hakili nambe ula ku hakili daele. Donc, ni bɛɛ kun ye olu ka nafa siraw de ye. Mali problème n'i ye farafinna jamana o jamana ta Mali problème ka jugu n'a problème bɛɛ ye. Mali ye réservoir ba de ye. Réserve min ni Faransi ma ala exploiter daminɛ fɔlɔ. Faransi ye exploitation daminɛ Afrique centrale de la fɔlɔ. Gabon ninnu ni Congo ni République démocratique du Congo, c'est-à-dire l'ex-Zaïre,
Maintenant, Mali, la Guinée, le Niger, le Burkina Faso, on a des réserves bail. Donc, ni Clara Duntoulou, la Fika Guerre Mundoulou, la Mali Guerre Mundoulou. Ni on a Djamana Nyemoro Bi. Nous, on est fini la Kao, ani civil Minumba, parce que souvent, le président a Haketo, nous, M. Bakary Coulibaly, a mandiné à Kafofio pour les 5 colonels. Kundo de Bala. Parce que, nous, les 5 colonels, au quoi Kafo Filitigila, quand on donne des deux, oui, au condamné, mais ne va pas flanquer la fin à Nyemoro. Ouema, Mania, Blema, ne va pas Djamana Nyemoro Minumbi. Baby, il au condamné. Ni les 5 colonels, il y a au condamné. Parce qu'il y a des civils qui sont engagés. Par exemple, lui, Coulibaly est engagé. Parce qu'il est contre certaines pratiques. En tant que politique, parce que je ne l'appelle pas politicien. Le politicien, c'est un menteur, un manipulateur. Mais l'homme politique, c'est quelqu'un qui est responsable, un leader, c'est-à-dire politique moro. Nico moro mako politicien. Moro kalane n'a pas politique. Ni a wele ko politicien, c'est un manque de respect. C'est comme si n'y a fait moro ma ko tele balia moro. Un politicien, c'est un menteur. Un politicien, c'est un manipulateur. Un politicien, c'est un trompeur. Mais un politique, non. Hakilina au début, Allah. Hakilina abo dangenemaya. Certes, il y a ce qu'on appelle le langage politique. Le jargon politique. Un vrai homme politique avait fait de fois accès à réaliser. Mais il va à chaque fois qu'il fait le cas de bois, il a fait comment il y a des retours puis qu'il faut faire ça. En tout cas, quand même, il m'a dit que ngamba la ligne qui est canique. Donc, on veut mieux faut en tant que politique au bout de temps. Même Mali kono, ni politique qui est barra befara nyoronka. Et bien, ni tonta kemao, tant autant, il veut un politique que l'épée de sera. On appelle le politique. Le reste, c'est des politiciens. Donc, Mali armé des fous. Mais il y a des armées fous. Il y a des fous. Il y a des sona. Katuga armé ko. Ka kokoroma dum. Ka tanu. Ka son komoma. Ka son minoma. Ka son nenima. Ka son haibaima. Ka son torochiema. Jamana de sonama. Non. On de son affaire. Quand on a armé Nidien le boutier, nous kama, on y a la lakana kama, on de koso lakana et sougou fly. Malfatigi be lakana, malfaté mi fene boye eba lakana. On nous débute à l'ignorance, en beau diaby de kono. Donc, chapeau à l'armée malienne. Tu vois, au Kana. Anyanga bafula bokada ni bafula bokada ye mama ko ko zone ni bok malay ni dara he abe foli di anga arma amma ni alibi ansabo ye minni ala kan tambe teme o kan fem minni ya ko bala ko ye ya foto na ama tamani mo ko ni ala ni ka kalafu bo ka dra ni ala kalafu folo mi no ko ye tamani kalafu no ko ma ke fifi kalo nata ya yira ka fo ko wado ko ma dati kili fa fo nga election to ko bela ni tamani ma kalafu kera ni ma mi sira ko election to ko ti bashi nga aboli ado ko au ni fani bo au ka hakina bon on va clanter bi élection boli ado ko on a quand décision de l'inférieur comme il y a fini à trop bien transition fangay frontière fangay on va on va les fangay ni a be fanga on collègue à photo là sur la photo là
a tɛ tɛmɛ o kan n'i y'a mɛn ko armée jamanadenw de don armée militaire bɔra an ka golomasiri dabɔ somɔgɔw b'o la o bɔra anw de la o. kosɛbɛ mais est ce que minnu bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la i n'a fɔ aw ni politiki mɔgɔ tɔw ye ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn concerter ka bɛn ni kan wa. a kɛra n bɛna don o de la sisan o wɔlɔwɔlɔ ɲɛna sisan yanni décision in bɛɛ ka ta autorité de transition mɔgɔw fɛ gouvernement fɛ ministre Abdoulaye Mayiga a ye lettre ci parti politique bɛɛ ma kelen kelen k'an n'a ka sigi ka masala élection taabolo la proposition bɛɛ parti bɛɛ n'a ka proposition na k'a d'a ma mais a yɛrɛ min kɔnɔna la an y'a ye élection tɛ se ka kɛ ni kalo naani min bɛ ka na élection tɛ se ka k'a kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma février 24 février san kura kalo filanan n'o ye février élection le 24 o tile mugan naaninan dimanche élection kan ka bɔ o kɔnɔna la an y'a ye jateminɛ la ɛlɛ tɛ se ka bɔ o kɔnɔ d'ailleurs yan'an ka se nin yɛrɛ bɛɛ la fɔlɔ ni ne ka nɔ parce que pour que mɔgɔw bɛ ka min fɔ nin ye ko élection pour que référendum kɛra munna élection an se ka taa élection na. n tun bɛ o de i ɲininka o de. voilà n bɛna n'o kuma ye o. parce que a fɔra ko nin tɛ se ka kɛ insécurité ni. voilà mais pourtant référendum kɛra. référendum kɛra min na o ni nin contexte tɛ kelen ye o mɔgɔw b'o de faamuya. ɔ mais dɔw ka jateminɛ est ce que u ma kɛ walasa ka transition yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔw de arrangé o. a y'a ma kɛ ka jamana mɔgɔw arrangé ka jamana mɔgɔw arrangé yan. ayi jamana ɲɛmɔgɔw arrangé ma da la parce que référendum bɛ kɛ tuma min na le 18 juin ministre mɔgɔw tun ma tagali daminɛ fɔlɔ o tun ma commencé ka basiw di o gɛrɛ tun tɛ yen foyi tun tɛ yen o de ye élection nɔgɔya sinon n'a dan yɛrɛ ma a ka déclaration na gouvernement ka déclaration na fɛn élection technique tɛ o min don a bɛ gɛrɛ de kɔnɔ fo mɔgɔw k'o de faamuya u y'an ka bateau attaqué yan u ti kɔnɔna la o de ça c'est une déclaration de guerre n'a hakili b'a la en septembre 2011 États-Unis a ye sɔrɔ yen le septembre 2001 le 11 septembre 2001 san ba mugan ani san kelen Amérique u ma fɛn gosi yan u ma wari central gosi yan ka taa ministère de la défense Pentagone u m'o gosi États-Unis yan Washington kɛra la o y'u ka fɔlɔya yan ninnu terroriste n'u tun bɛ min kɛ an b'a la dɔrɔn o ka kisa ma bateau gosili filɛ nin ye c'est une déclaration de guerre fɛn ma gosi World Trade Center ma gosi ani Pentagone yan Bush ma taa fɛn na Afghanistan 2003 a ma taa Irak fɔlɔ yan ko n'i y'a kɛra u bɔra yen nɔ de yan a ma taa ka taa Afghanistan ka taa population civile mɔgɔw faga o maa don o maa bɔ an ka bateau Tombouctou m'a f'i ɲɛna fɔlɔ Tombouctou bateau in a dilanna a bilara sa première mise en service a bilara service la fɔlɔ en 79-80 donc bateau min gosilen tɛ nin donc c'est quelque chose d'archive ni tun y'an ka ni patrimoine de tun ye Mali bolo commandant mɔgɔw bolo patrimoine de tun don Tombouctou ye san o san samiya kɔnɔna la n'i b'a fara a bɛ bɔ yan ka kɔrɔnfɛla bɛɛ yala ka mɔgɔw ta ka taa n'u ye parce que sira man ɲi ni ne tun y'an ka bateau ye a falenba o y'a gosi o tɛ déclaration de guerre yan o de la armée kan ka fɔ nin guerre na o y'a sɔrɔ nin bɛ kɛ tuma min na o b'a sɔrɔ ministre mɔgɔw kan ka fɛn di bɛrɛ min na n ko bɛrɛ fana nin kɛra bɛrɛ kɛlɛ de kɔfɛ parce que ministre ko k'u bɛ bɛrɛ d'a ma terroriste ninnu faransi bɛ minnu kɔni ne de k'a fɔ ko terroriste bɛ faransi de don Seri a fɔ cogo min na a ka jugu ne an ni Faransi de bɛ kɛlɛ la comme il a dit c'est la guerre par procuration est-ce que i y'a faamuya Umar c'est la guerre par procuration an gosili min filɛ nin ye n'an ye guerre déclarée fo bi an bɛ min bi kunna an ma don an ni fisa yan bon guerre kelen de don en prise an ka chef d'état-major général y'a fɔ u ka communication na ministre bɛ taa ka base fɛn fɛn to ni sema mɔgɔw ko kan t'u sɔrɔ an b'a bɛɛ kelen laminɛ ni ala ni kira sɔnna a ma an ka to armée kɔ population kɔni b'u kɔ an b'a bɛɛ kelen laminɛ an ni fils minɛra kunu ni ala sɔnna a ma a laban bɛ kɛ Kidali an bɛ taa fɛn de place kɛ Kidali ni ala ni kira sɔnna a ma donc ni fɛn guerre de et sisan élection kɛra référendum kɛra le 18 juin o y'a sɔrɔ guerre tɛ yen nɔ
mais o y'a sɔrɔ kɛlɛ tɛ yɔrɔ kun sumalen don dugu dɔ kɛra o bila dugu dɔw tun bɛ bolo la mais on ma bali élection ma kɛ o mais bi bi in na on est en face d'une guerre ouverte bi bi in na attaque de juguyalen don mɔgɔ min nana i ka bateau gosi sinon normalement guerre nin bɛɛ tun bɛ kɛ kun tɛ maga bateau la ka kɔrɔ o 100 ans in kɔnɔna la il y a une période de guerre tɛ perfecte an b'o de kɔnɔna la mɛ u ma accord bateau gouvernement kelen pe de tun bɛ ka accord bateau u nana an ka bateau gosi kan tɛ don bɛɛ an donna bɛɛ tanba minɛ la ka Tɔnbukutu caserne minɛ o kan minɛ MINUSMA taara ka Gawo fɛnɛ d'a ma mais sisan o t'a fɛ an ka base tɔ ninnu sɔrɔ mais base tɔ ninnu bɛ sɔrɔ n'i y'a ye élection bɛ se ka kɛ parce que an bɛ guerre de la n bɛna kɛ min fɛ na zana don talen don e ka dugu n ka bugu bɛ ka jigin mais n ka bugu bɛ ka jigin mais n ka bugu de faga fɔlɔ wa ou bien n jɔ fɔlɔ de kan ka da ou bien ko n bɛ dumuni kɛ fɔlɔ dumunikɛ bɛ ma sɔrɔ o la ni bugu jɛna i bɛ dumuni kɛ cogo di n bɛ min kɛ fɔlɔ n bɛ bugu de n bɛ tasuma kɛ bugu la n bɛ bugu faga fɔlɔ de n ka bugu n bɛ o jɛ n bɛ cogoya ɲini o de la fɔlɔ k'o faga n'o fagara tuma min na ka bugu wɛrɛ jɔ ka sɔrɔ ka bɛn n'a ka dumunifɛnw ɲɛnabɔ fɔlɔ sinon an bɛ yɔrɔ min na de bi ka kuma élection kan ne yɛrɛ bolo o hakilitanya de ye quoi ne yɛrɛ bolo n'a danna ne ma ne ye politicien ne comme a y'a fɔ cogo min na ne ye politique de je ne suis pas politicien a y'a fɔ cogo min na nous sommes des politiques politique ye mun ye ka na ni hakili kura bɛ siraw ye ka jamana bɔ nɔgɔ la ka jamana sɔrɔ ta fan fɛ dumuni ta fan fɛ kuranko ni jiko ta fan fɛ ani école ta fan fɛ olu de ye politikiw ye ani wariko ta fan fɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min na hali politique ni fɛnw na n'an bɛna min kɛ wari an bɛna kuma o fana kan mais n'i y'a faamuya awɔ aw ye jamana ka ɲɛtaa sɔrɔ aw b'o de fɛ aw b'o jamana de fɛ an b'o jamana fɔlɔ de minnu ta ye jamana ni pɔsɔn na voilà politicien o politicien ye minnu ta ye jamana ni pɔsɔn na anw m'a fɔ o anw ye politique de mais anw tɛ politicien ye anw bɛ jamana ka hɛrɛ de dun ka fa ani kɛnɛya ka sabati jamana kɔnɔ ka siraw dilan u b'a fɔ a cogo min na développement anw bɛna n'o sira de ye jamanadenw ma o ye anw ka kilanta ye an ka projet de société b'o de kan bi bi in na bon o kosɔn n'i y'a ye i bɛ kuma k'a fɔ yɛrɛ k'i bɛ taa élection na jamana basigilen don o sécurité bɛ fan bɛɛ fɛ de o sécurité an bɛ guerre la an bɛna kuma fɔ ko élection bɛ se ka kɛ jamana kan ka basigi fɔlɔ bɛɛ ka mɔgɔw faga minnu b'a fɔ ko ka taa élection na est ce que o tuma ne yɛrɛ ye min ye est ce que o somɔgɔw sara guerre ninnu na fɔlɔ ne yɛrɛ i bɛ taa élection na i hakili sigilen don i bɛ taa élection na. e ko k'a bɛ lettre ci parti politique ninnu bɛɛ lajɛlen ma yala a bɛɛ jɛnna n'a ye ni a majorité jɛnna n'a ye kalafili ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ. ayi n bɛna min f'i ɲɛna u y'an wele ministre Ablaye Mayiga ye bɛɛ wele a ye lettre ci an bɛɛ ma k'an ka na sigi ka kuma mais yanni i ka na i bɛ lettre ci e hakilinata ye mun ye élection ko la bɛɛ nana bɛɛ ye dɔ fɔ mais majorité min yira parce que parti 200 ni kɔ est ce que ça c'est sérieux mɔgɔ parti 200 ni kɔ Amérique yɛrɛ fɔlɔ parti ɲɛnama bɛ yen a tɛ tɛmɛ parti 4 kan Amérique o parti ba 2 fana min ye démocrate et républicain olu dun ye mɔgɔ million 400 ni kɔ ye anw de ye mɔgɔ million 20 dɔrɔn parti 200 ni kɔ an bɛ taa min o la anw y'a yira ni président kura bɛ na désormais ka solution sɔrɔ nin na quoi i y'a ye a kɛra kako furu ye parti politique ka ca a dɔw bɛ yen nɔ hali siège t'u bolo o caman de bɛ yen nɔ bi dɔw yɛrɛ ka parti a membre ye olu ka denbaya dɔrɔn ye a dɔw ka denbaya t'u kɔ bi o cɛ de i ye faamuya donc an bɛ min ɲini bi ka jamana bɔ sɛgɛn kɔnɔ fɔlɔ maliyɛn ni ci tɛ digne d'être maliyɛn an kana min ɲini bi ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ fɔlɔ ni jamana bɔra dingɛ kɔnɔ ni fɛn fɛn y'an diya tuma min na k'an sɔrɔ ka taa élection na mais bi bi in na ka kuma élection kan ne bolo hakilitanya don quoi hakilitanya yɛrɛ don. ok Balima. n y'a faamu Sidibe. voilà o ne hakilina ka élection bɔ a tɔgɔ kɔrɔ e ka hakilina ye jumɛn ye. bon komi Bakari Kulibali kuma na olu ye k'a dafa politique mɔgɔw ye bon ni ka pan tigi bolo o b'a fisaya ka pan mɔgɔ wɛrɛ bolo ye dɛ olu de bɛ fanga ɲini yɔrɔ ni a bɔra olu yɛrɛ da
a fɔ tiɲɛ la nin tɛ élection wagati ye limaya kuma de don kodɔn kuma de don faamu kuma de don jamanadenya kuma de don mais Traoré bulu fiyɛla bɛɛ kalan ka di fiɲɛ tɛ kɔnɔ mɔgɔ tɛ se k'o kalan bulu fiyɛla bɛɛ o kalan ka di mais fiɲɛ tɛ ne kɔnɔ maa si tɛ se k'o kalan diɲɛnatigɛ la jamana ɲɛmɔgɔw bɔra le ministre d'État, ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation, porte-parole du gouvernement, jamana ministre ba, maraw cɛbɔli ministre, jamana ka kumana sera ministre, a bɔra a kumana, a y'a yira jamana denw bɛɛ la. K'a fɔ gɛlɛyaw bɛna se ka don élection kɛli la a ma fɔ k'a bɔ a ma dɛ ko ka élection kɛli mabɔ dɔɔni a fɔra tan de ko ka un léger report tubabukan de don ko k'a mabɔ dɔɔni k'a kɔkɔ mabɔ dɔɔni o fɔra k'o da daruya minnu kan a fɔra bɛɛ lajɛlen ye a ma kɛ kɔnɔdimi ye o n'a kɛra ɲɛdimi de ye. Parce que k'a daminɛ carte mina na baara min kɛra an ka base de données t'an bolo an ta tɛ kɔni min n'a bɛ k'a fɔ ko ka 50 milliards sara hali na 50 milliards sara la mon frère n b'a fɛ ka min f'i ye n'a dira a bɛ kɛ baara tɔ ka jɛ donc il faut que olu tɛ se ka na bɔ k'o ni sugunɛ ye o. N'u ye élection kɛli kan c'est comme si ni mɔgɔ min sɔnna ka banako taa koɲɛbaw di i y'a faamuya parce que d'abord carte nina min fɔra a foyi tɛ anw sagoya la o to ye fɔlɔ carte biométrique to yen carte nina biométrique dilanna ni nina de ye o donc nina min dilanna a marché tun bɛ faransi de bolo entreprise française min y'a kɛ a kɔdi t'an bolo e ka élection yɛrɛ a ɲɔgɔn tɛ e bolo e bɛ se ka élection jumɛn de kɛ k'e bɛ se ka c'est pourquoi n'a fɔra ko élection présidentielle bɛna kɛ en Afrique Mali dɔrɔn tɛ candidats bɛ boli ka taa u kɔsɛbɛ France parce que il y a une organisation en France dont je vais finalement je suis obligé de le dire à ma qualité de journaliste parce que ne y'a dogo ne de bɛ kɛ jamanadenw ma jugu ye maa si tɛ dɔrɔn bɛ di ne ma pour que ne ka kunnafoni baara kɛ Mali kɔnɔ transition t'a di ne ma ne t'a ɲini o fɛ politique mɔgɔ t'a di ne ma ne t'a ɲini fɛ i y'a faamuya. Jɛkulu dɔ de bɛ Faransi Afrique politicien bɛɛ de bɛ o jɛkulu sɛgɛrɛ o jɛkulu in fɛnɛ ni entreprise iranienne de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o jɛkulu sɔnna ka don candidat min jigi kɔrɔ k'a fɔ i ye Afrique francophone la ko ni élection kɛra an bɛ se k'i dɛmɛ i ka passer t'i da i ka sunɔgɔ hali ni crise post électorale kɛra ka jamana bɛɛ faga k'a ban i bɛ passer. C'est la volonté de la France. C'est pourquoi, mettez qu'à fond, même en un gouvernement qu'on en a dans l'époque, on a tenu l'homme. France, tout met. France, qui a parti où on a demandé comme ça, je vous le dis. France, qui a parti où on a demandé comme ça, on a demandé d'eux à Niemwala. Mais toutes les décisions viennent de la France. La décision, il a san ba kelen kɛmɛ kɔnɔntɔn bi kɔnɔntɔn ni kelen 1991 i ka parti min sigira n'a y'i ka jamana mara san 30 kɔnɔna tu penses que ce parti appartient aux Maliens Maliens de b'a kunna u ta tɛ parti in ye dɛ u ta y'u ka association de mon frère. Ce que je vais vous dire oui. Gouvernement kɔnɔna na France b'a ka ministre imposé. Le Premier ministre choisira. Le ministre dɔw bɛ yen Faransi de b'a choisi. Ministre dɔw bɛ kɛ
gouvernement kɔnɔna na o ye Faransi ka choix de ye. Directeur dɔw bɛ kɛ c'est-à-dire président des institutions dɔw bɛ kɛ Faransi de b'a choisi karisa bɛ bila yan a diyara a ma diya yan karisa de bɛ bila yan. Directeur dɔw bɛ yen nɔ a bɛ fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye a diyara ye a ma diya ye karisa de bɛ bila yan anw ka mɔgɔ don Faransi ka mɔgɔ don mais nin ka bon hali Mali mɔgɔ kalannen dɔw hakilina ma. La façon dit là, une seconde bien. La façon dit là, 2018 élection grave, 100 bambouans en tant que élection grave. Ismaïla Gayana, Beba Doa Gayana. Et le résultat de cour constitutionnel là, et on m'a pris un téléphone d'arrêt, Bega ou les cas félicité. Au Karambéana, au Karambélé Béana. Il y a une cour constitutionnelle qui a le résultat officiel bon. Mali qu'on a 2018 élection là. Macron un téléphone d'arrêt, il y a félicité. On peut décourager là. Parce que, à la fois maintenant, c'est la France qui contrôlait nos élections. Ni franchir de l'homme n'a pas un collègue à Kobé à Kambachouke. Oui, on m'a dit les fonds bancaires. Vous pouvez me permettre de la main. Oui, du banque, à Dikanon bancaire et boulevard de l'Épanche là. On est calme de Ketramala. Marchi là. Au Carabéen, c'est nous, pardon, il continue à oui, mais il va falloir que c'est important. Voilà. Donc, ne bolonia y a fait un groupe fier avec Kalangadi. Nous fiers qu'on a fait Kalang. Ma kono de do. Banamu te din abada ati kuji kakadai. Ni banamu ma kuji bo ani jaw de ba ni kafa. Jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilina min ta bi o ka a ma fɔ ko k'a reporter on dit un léger report tu sais que mɔgɔw bɛ tubabukan de lamɛn Mali la mɔgɔw bɛ tubabukan fɔ o b'a sɛbɛn mais o t'a mɛn o mɔgɔw bɛ taa école la ka kan de kalan mais u tɛ kan kɔrɔ kalan o ils n'ont pas besoin ka date di mon frère mɔgɔ bɛ yen bi ko e ka jamana y'i ka jamana ye ko jamana in ka di i ye i ye faamuya. Basigi tɛ ka jamana kɔnɔ bɛn tɛ ka jamana kɔnɔ lakana tɛ ka jamanadenw ye ne b'i ɲininka o organiser des élections c'est être un grand criminel de grand chemin dans ce contexte là mɔgɔ an bɛ lahala min kɔnɔna na n'i ko ko ka élection kɛ n'a kɛra kan tu es le plus grand criminel que la terre n'a jamais connu de toute son existence. Peut-être n'a pas trop de diamants, mais soit il faut être véridique, pragmatique. Je ne suis pas dans le double jeu. Soit je suis avec mon pays, soit je suis contre mon pays. Et moi, je suis du côté de mon pays. Absolument. Et tant que les autorités continuent de respecter le peuple malien, de respecter les aspirations du peuple malien, ni banaka olu demo kan ibi wolo ko faso janfaden bi to janfa baji de la i ka kuma jaabi de filɛ nin a faamuyara sisan an bɛ taa ɲɛfɛ fɛn min ni an y'a ye k'a fɔ an ka jamana mɔgɔ dɔw ni o ye Modibo Diko n'a ka mɔgɔw u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka bɔ u bɛ bɔ an y'a mɛn bɔlɔlɔsiraw sanfɛ an bɛ fɛ ka bɔ e ka hakilina ye jumɛn ye Sidibe? an b'a mɛn bɔlɔlɔsiraw kan dɛ u ye communiqué de kɛ communiqué tɛ bɔlɔlɔ ye o un communiqué c'est un communiqué mɔgɔ de b'a rédiger mɔgɔ de bɛ communiqué rédiger ka sɔrɔ ka taa bila bɔlɔlɔ sanfɛ cachet min kɛra ka semence ka cachet de don c'est un communiqué a kɛra de bɔlɔlɔsiraw dɔrɔn tɛ o u yɛrɛ y'a sɛmɛntiya mon frère n bɛ fɛ ka min f'i ye n bɛ fɛ ka min f'i ye il faut que nos leaders religieux là bɛ ka di o de ta il faut que nos leaders religieux arrêtent de communiquer pour l'impérialisme i ye faamuya Mali n bɛ nalen o yan yɔrɔ la an tɛ kuma ni leader religieux an tɛ taa ni silamɛya sira komi silamɛya birifin association an bɛ taa ni association an taa ni semasi d'accord n'an taara ni komi ale ye semasi ɲɛmaa ye o kama n y'a tɔgɔ ta d'accord an taa ni semasi d'accord n'an taara ni semasi ye semasi ka communiqué n'i y'a kalan tubabukan min b'a kɔnɔ
o tubabukan faamu u m'a fɔ de k'a fɔ ko u bɛna marcher ka tagama wa pour l'installation d'une transition civile kuma t'o yɔrɔ de kan wa an tɛ transition dɔ kɔnɔ transition civile dɔ kɔnɔ wa CEDEAO ye min fɔ a ma exiger de ko il faut un premier ministre civil wa o tɛ transition civile ye wa CNT est-ce que surasiw de bɛ CNT dɔrɔn de bɛ CNT kɔnɔ wa civiliw tɛ yen wa n'i ko k'i bɛna transition civile bila transition civile wɛrɛ kɔnɔ e bɛna mun wɛrɛ kɛ i bɛ coup d'état de kɛ parce que mɔgɔ min ka baara ye mɔgɔ faga ye ni mɔgɔ kantigɛ muru yera mɔgɔ wɛrɛ bolo n'a y'o ye ka tagama ka ɲɛsin a yɛrɛ ma a bɛ siran n bɛ fɛ ka min f'i ye n bɛ ka min f'i ye nin mouvement ye ka siran ɲɛ mɔgɔ bɛ se ka min bila i kun na dɔrɔn o ye k'a fɔ komi mɔgɔ min ka spécialité ye coup d'état ye donc n'a ye coup d'état kuma fɔ donc o bɛ se ka mɔgɔ dɔ bila k'i hakili wɔsi i y'a faamuya parce que ni Mali ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na ni a y'a sɔrɔla o tigiw ka hakilina kɔkɔrɔma donbaga ye mɔgɔ min ye o tigi de bɛ coup d'état labɛn k'a fɔ k'i bɛna nin transition civile ye k'o bila transition civile kɔnɔ Traoré ni mago bɛ jaabi la n tɛ taa n'a ye yɔrɔ jan kuma in yɛrɛ filɛ nin ye mais siranko yɛrɛ tɛ siranko fan si tɛ maninka y'a fɔ la Yazana maninka Zana lamɛn ko ɲaɲa fɛn o fɛn rɔ ɲaɲɔgɔnya o la ɲaɲa fɛn o fɛn rɔ ɲaɲɔgɔnya o la c'est-à-dire e bɛ fɛn min ye i jɔlen dɔ sigilen de ɲɛ b'o la ni peuple malien sɔnna coup d'état wɛrɛ ka kɛ coup d'état wɛrɛ kɔnɔ ni malidenw sɔnna nin bɛɛ kɔfɛ k'a fɔ ko u na bɔ ka fara nin taama kɛbaaw kan ko k'a kɛ o kuma o kɔrɔ k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ bɛ yen wa a tɛ nana kɛ yɛrɛ c'est pour vous le dire mais a tɛ nana kɛ cogo di a tɛ nana kɛ cogo min na Seydou y'a fɔ cogo min na ne bɛ dɔ d'a kan de sinon mais autorisation ma d'u ma ka ban autorisation dira o autorisation ma di o ni taama in tɛ kɛ nana f'i ɲɛna a tɛ ka mun na nana f'i ɲɛna nana f'i ɲɛna ayi surtout tɛ non n bɛna min f'i ɲɛna i ɲɛ bɛ Burkina la Burkina an ka jamana fɛn filɛ nin ye an lamini fɛn filɛ nin ye Niger Burkina ni mɔgɔw bɔra Niger ta yɛrɛ c'est pour défendre les autorités la transition civile ni fɛnw kama civil gouvernement de bɛ nɔ sisan premier ministre ye civil de Seydou y'a fɔ cogo min na ninnu ka marche yɛrɛ kun jumɛn b'a la a ko i b'a kɔrɔ dɔ ma ko gouvernement civil transition civile Choguel tɛ premier ministre la ka ban tous les membres du gouvernement à 90% tɛ civil ya o bɛ kuma transition civile bɛn ka bilen ni ko wɛrɛ t'olu kɔnɔ ni jamana bɛ guerre la tuma min na n bɛna min f'i ɲɛna monsieur Traoré bɛɛ ka lamɛn maliyɛn bɛɛ ka ɲɛnajɛ k'a lamɛn ninnu ka bɔli semasi ka bɔli n'u ka leader ni u ka parrain ye min ye an bɛɛ b'a dɔn leader religieux dɔ Mali kɔnɔ yan a ye président fɛn fɛn dɛmɛ a bɛɛ binna a tilara ka bɛɛ la bi a y'a tɛgɛ dɛmɛ a tɛgɛ binna a ye IBK dɛmɛ IBK binna an bɛɛ y'a ye a ye hali transition fɔlɔ ye min kɛra nin ale de nana ni premier ministre fɔlɔ ye one o kɔnɔ jafa min kɛ an bɛɛ y'a ye o fɛnɛ binna an bɛ min kɔnɔ de ye bi n bɛna min fɔ maliyɛnw ɲɛna an bɛ guerre de kɔnɔ mankan man ɲi jamana kan ka basigi sisan de marché n'a fɔra k'olu ka bɔ ko ka fɛn o bɛ na ni mankan wɛrɛ de ye jamana kɔnɔ an k'o dabila n bɛ min fɔ autorité ɲɛna jumadon le 13 d'ailleurs gouverneur district yɛrɛ man ka autorisation di yɛrɛ u y'a fɔ mais a ma di autorisation ma di fɔlɔ n t'a dɔn ni autorisation kɔni dira mais n'a danna de ma en tant que membre aujourd'hui des partisans, des partis aujourd'hui de la transition qui défendent la transition aujourd'hui, je vais interdire toute marche, que ce soit
sur le territoire national du Mali. Nous, Bora Fene, Burkina Faso, Mingé, Angan Gonyoke, ni Bora ou bien ni gouvernement critiqué, qu'a fait nos forts. Peut-être que nous devons courir, il y a donc, Gélia Mimbe, Angan Bolmasri Tabaoka, Angan Sorasuka, Gélia Mbaouka, et qui est climatisé encore, qu'a fait un fort, Koubel la pour critiquer, pour droit les femmes, il est Tagata, nous faisons les phénomènes, en tant que bénéfice. Nala et Jumadou Irana, les 13. Nous, Bora, fait bala, tu vas faire des sénégalais, des 100 biolons, il va être ma femme et dima, il coubedi, il va être bénéfice, ou bien il va être Kidal, Katakere, ma femme et dima. Est-ce que vous avez tort que les dictaturiers? Au dictaturier. On est forcé de faire marcher, ni maman va faire marcher, ni maman va faire marcher, manifester tout là. Je pense que le droit, il a droit de. Mais, en Europe, Bibi là, moi pas droit faire, et droit d'ailleurs, d'autres n'est droit, et droit limité, d'autres n'est droit d'amener des gens. Et c'est qu'on a parce que je n'avais qu'à de la flore. Ni de m'en a pas ce qu'il a. Marcher, c'est donné à tout le monde, personne n'a marché. Mais de m'en a pas ce qu'il faut. Et bien on l'équipe n'a marché. Et moi, et ben n'a d'avoir ni moi de la colonne. Pour marcher pour te donner quoi. Comment les belles machines pour mettre une machine là. Il y a un gouvernement civil, pour transition civile. Transition civile de bien comment. Choguel là, il n'est pas militaire. Tous les membres du gouvernement, 90% sont des civils. Militaire qui est le nom de bas. Voilà, donc on met un effort, Kadaka, autorité Kaname, Bakary Koulibaly. Nimbo Bora, Jumado de 13, Koube Marchike, autorité de la transition civile. Au cas d'Emene, quand un hélicoptère là, Catalogne, en effet, comme la femme de Mako, quand elle est au tas qu'elle est là. On va t'envoyer à Kasso développer, on tout ballon, on entend nous ballon que ce qu'on a blé tout. Moi, en tant qu'un peu water, gouvernement tena, moi, je suis à Katana, que ce soit là pour ballon tout, au taquet. Il est à façon de défense cette année, comme Boulogne avec Akatomina. Nié sur la sous Doya, ou bien pour critiquer, ou bien Mina, État ou bien Mina. Washini que les colonnes font ma femme n'a pas qu'à s'attendre à être au ma femme est différente mais il il est à niaïe au mission à là. Ok. C'est le Wati qu'on a construit. Anga sujet là ma minute ça va maintenant et on fond là nous va parler on fond dit quel est on fond là tu auras un peu de d'abord pour une démocratie pour les cadets pas fait pour les gars famille follow la vraie démocratie n'existe pas. Démocratie est à la démocratie. Sinon entre nous en haramadi ñoko lu ñoko ci démocratie atien ko pour les gars famille ay haramadi ne mo lu ñoko ci ñoko buña di bi ñoko buña di bi. La démocratie de la CAFI, la démocratie, il y a la dictature dedans. La démocratie, c'est la dictature de la majorité. Il y a famille, pour voir si corona, mais m'a fait comme bien fille. Moi, je dis que la démocratie importée. Démocratie minglana kadima ikanika jamana chi moti ka jamana buja kama kuna funjila wika kuma jabi fle kuna funjila join moni na baye abame abala kali wala mabasebe wala mababo jala kuna funjila msela ke moye mɔgɔ min b'a ka hakilina di jamana taabolo kan walima waleya dɔ kan nka fɛn fila bɛ kunnafoni di kunna sigilen bɛ senba fila kan o ye jumɛn ye a bɛ fɔ éthique ni déontologie kunnafoni di baara sigilen bɛ ni senba fila kan nka mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ kunnafoni di baara kɔnɔ a dɔnbaliya de don. Éthique ni déontologie. Éthique ni olu ye sariya tubabukan na olu ye sariyaw de la caman b'a fɔ u yɛrɛ t'a kɔrɔ caman bɛ yen o kunnafoni dɔ t'a k'a kɔrɔ fɛ i bɛ se ka
éthique ye jumɛn ye kunnafonidila yɛrɛ cogoya fɔlɔ i ka cogoya kunnafonidila yɛrɛ ka cogoya baara kɔnɔ baara bonya e ka cogoya baara kɔnɔ baara kɛ cogoya kama o bɛ wele ko éthique déontologie ye jumɛn ye baara in sigilen bɛ sariya sen minnu kan kunnafonidila ni nin kɛli man kan i ni nin fɔli man kan nin wagati in na mais ni jamana de nana ka na bila dɔrɔn n tun bɛna bi kuma kɔnɔ ni o de ye mɔgɔw bɛ fɛn dɔ fɔ ko le journaliste est neutre le journaliste non le journaliste n'est jamais neutre en journalisme la neutralité n'existe pas le journaliste on lui demande d'être partial impartial o ye jumɛn ye o ye k'a fɔ yamaruya tɛ Umaru bolo k'a fɔ ka taa ne ni Kulubali de bi ɲɔgɔn na ko dɔ la i n'a fɔ Kulubali ye majorité ye ne ye opposition ye ni i taara Kulubali ɲininka i ma sɔn ne ma jamana ko la ka da kun jumɛn kan wajibi i bɛna ne fɛnɛ ɲininka o de la a bɛ fɔ k'i ka kunnafoni bi da kɛɲɛ ma i ye fan fila bɛɛ lamɛn ka bɛɛ t'a la tɛmɛ nka n'i taara ba ka lamɛn ten k'u ka kumakanw tɛmɛ k'u ka jɛw la tɛmɛ a bɛ fɔ o ma k'i ye communication de k'a ye mankutuli o ni kunnafoni ti ɲɔgɔn ye sira la nka kunnafonidila i bɛ fɛn min makaran a bɛɛ de la cogo cogo i ka jamana de jamana ka nafa kunnafonidila ka kɛlɛ yɛrɛ yɛrɛ ye o de ye n'o tɛ ni politiki waati nana ni politiki b'a misiri ma i bɛ se k'o dɛmɛ cogo min na i b'o dɛmɛ ten o k'a ka mankutu kɛ ka kunnafoni d'a ka baaraw la mais fɛn kelen pe min bɛ yen ni jamana nana a ye fɛn bɛɛ bila a ka tugu jamana kɔ wa bɛɛ k'i yɛrɛ bila jamana duguma ka jamana bɛɛ sanfɛ waati surunya kama n bɛ dan yan n bɛ se ka taa n'a ye yɔrɔ jan faamuya wɛrɛw bɛ sɔrɔ mɛ waati wɛrɛ e ka hakilina ye o ko la kunnafonidila jɔyɔrɔ ye kunnafonidila jɔyɔrɔ ye min ye jamana ko la ayi jamana ko en temps de guerre voilà i y'a fɔ cogo min na i kɛra kunnafonidila sugu sugu ye bamanankan na o tubabukan na o ni jamana bɛ kɛlɛ la ani jamana wɛrɛ e ka hakɛ ye min ye o ye ka jamanadenw kunnafoni jɛlenya la kunnafoni jɛlenya o ye i ka jamanadenya ɲuman yɛrɛ o ye min ye k'i ka bolimasiri tabagaw bɛ kɛlɛ min na nin ye ni ko jugu kɛr'u la ou bien ka kunnafoni kuntanw fili bɔlɔlɔ kan voilà ko n bɛ ka commencer ka min kɛ nin ye rebelle parce que an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ guerre min na nin ye marifata dɔrɔn guerre tɛ o c'est pas une guerre conventionnelle guerre de communication fɛnɛ bɛ yen o a hakili b'a la RFI filɛ nin ye France 24 filɛ ani Jeune Afrique ani TV5 ninnu o fɛn fɛn filɛ nin ye a b'a dɔn o financé len don mɔgɔ min bolo par le gouvernement français à 100%. Est-ce qu'on a n'i ye maliden ɲuman ye est-ce que i kan ka RFI lamɛn n'i ye maliden ɲuman ye est-ce que i kan ka France 24 yɛrɛ télévision lajɛ i man ka lajɛ parce que sanga ni wagati bɛɛ olu de bɛ Mali kan u bɛ Burkina kan u bɛ Niger kan k'u buruja ni fasodenw wulila u kɔnɔ ma dɔrɔn fasodenw wulila ka tɔgɔjugu fɔ ma dɔrɔn u b'olu ka fɛn ta k'o bila u ka bɔlɔlɔw kan donc journaliste kunnafonidilaw guerre tuma la min ɲininen don o fɛ u ka tiɲɛ fɔ u kana fɛn bila ja min bɛ se k'an ka bolimasiri tabagaw k'u décourager u ka baara la o de fɔ u ye n'u ma se ka fɛn wɛrɛ kɛ u k'u makun an b'u deli u k'u makun n'u ma se ka fɛn wɛrɛ kɛ n'u ma se k'an dɛmɛ ka image yira gouvernement ka communiquer parce que da bɛ yen nɔ min bɛ gouvernement ka communiquer kɛ o départ bɛ yen départ mɔgɔw bɛ yen nɔ état major mɔgɔw de bɛ communication kɛ n'a kɛra an b'a ɲini u fɛ u k'olu ka fɛnw ta k'o bila bɔlɔlɔ sanfɛ baara ka kɛ n'o ye o ye ne hakilinata ye. Waati sera kosɛbɛ dakun ɲɛ laban min walasa an bɛ se ka tɛmɛ kan an bɔra ka fɛn fɛn fɔ sisan dakun ɲɛ laban min Maliko de ye ne se yan ne bɔra Ameriki ka na n ye san 17 de kɛ yen n ka faso ka di o de ye n'a na yan n ba bɛ yen nɔ n somɔgɔw bɛ yan nɔ
o ta ne bɛ se ka sigi ka tunu mais n y'a ɲini faso in de ka di n ye tarawele t'anw na bilen Mali in kɔ a diyara mɔgɔ ye anw bɛ Mali in jɔ a ma diya mɔgɔ ye Mali in bɛ jɔ et Mali in bɛ yɔrɔ min na bi ça c'est le cœur de l'Afrique de l'Ouest mais an bolo an fali fɛn dɔ b'an bolo n bɛna min fɔ maliyɛnw ɲɛna o k'a dɔn fɛn t'u bolo u yɛrɛ tɛ fɛn min valeur dɔn Mali bi bi in na n'i bɔra Mali kɔnɔ ka voyage yɔrɔ o yɔrɔ i kuma kɔrɔlen bɛ kan i kunna de bɛ kan bi yɔrɔw la n'a fɔra i bolo kɔrɔtalen bɛ wuli bi n'a fɔra k'i ye maliyɛn fo mɔgɔw bɛ girin ka d'i kan diɲɛ fan bɛɛ farajɛla fara farafinna kan donc o kosɔn n'an wele da b'u ma bi an bɛ guerre min na de bi an bɛ Ala deli Ala ka fanga di Mali bolotasigi mɔgɔw ma Ala ka fanga di gouvernement ma ni Ala ni kira sɔnna ma Kidali an bɛ don Kidali Ala ni kira sɔnna ma voilà bon ne bɛ o wele ka foli laban ye n bɛ maliyɛnw fo hali bi an ka to ɲɔgɔn kɔ an ka autorités lamɛn parce que u bɛ min na nin ye c'est pour l'intérêt du Mali du peuple malien et pour l'honneur du Mali o la b'aw yɛrɛ fo aw yɛrɛ. Monsieur Sube, dakuɲɛ laban dɔ b'i bolo walasa an ka kuma kuncɛ. Bon dakuɲɛ laban min bɛ yen ne bɛ segin ka aw de fo. Bref télévision. Je vais cela quand c'est faire la télé autrement. O ye ka kuma di jamanadenw ma bɛɛ da ka don jamana jɔli la. Nin de ye jamana jɔ dɔ fɛnɛ ye o. Donc équipe technique parce que vraiment ne bɛ équipe technique fo ka wuli ka jɔ la. U tɛ ye o kumakan tɛ mɛn mais baara bannen a kun cɛlen olu ka baara don. E min fɛnɛ bɛ wuli ka jɔ kɛ kunnafoniw ɲinini n'a farali ka ɲɔgɔn kan olu foli tɛ ye ka ɲɛmɔgɔyaso fo ka an filɛbagaw fo ka Bakari Kulubalikɛ olu foli k'a fɛnɛ ye an ye donc ka min ɲini jamanadenw fɛ an ka sabali hali maa minnu bɛ yen bi ni u ni jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina tɛ kelen ye an b'o o fili nɔgɔ bɛɛ bi ko so kɔnɔ an ka jamana bila sanfɛ parce que n'i y'a ye fɛn fɛn n sɔnna ma sɔn a bɛɛ ye jamana nɔfɛtɔko de ye mais ni an sɔnna ka o jamana in bila sanfɛ je pense que an bɛ bɔ nin dingɛ kɔnɔ donc maintenant ni min bɛ kaman fɛ o b'o ɲini ni min bɛ woro fɛ o b'o ɲini ni min bɛ disi fɛ o b'o sɔrɔ ni min bɛ kɔ fɛ o b'o sɔrɔ. Fɛn bɛɛ lajɛlen to yen ka jamana bila ɲɛfɛ an bɛ foli di an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ a nɛgɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la k'a dabɔ k'a fɔ an ka maa wele ni Bakari Kulubali ale yakumaba la fɛn min fana ye tɔn min olu b'a fɔ a ma ko élan patriotique ale y'o ɲɛmaa ye ani faso ye k'a kanu ale y'o ɲɛmaa ye ani Seydou Sidibe ale ye kunnafonidila ye ale olu de tun y'an ka maa welelenw ye bi an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a d'u ma ka foli di an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma bi an kumana kosɛbɛ fɛn min ye yakumaba la kunun ko min kɛra an ka jamana kɔnɔ an ka sɔrɔsiw ye ani fisiminɛ ka kɛ an ta ye an kuman'o kan ayiwa an kumana fɛnɛ ani fɛn min yakumaba la jamana ɲɛmɔgɔw ye élection bɔli min kɛ a tɔgɔ kɔrɔ an kuman'o fɛnɛ kan fɛn min ye semence mɔgɔw ye labɛnni min kɛ n'u bɛna bɔ juma nata an kumana o fɛnɛ kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye gɛlɛya kɔnɔna na an kumana o fɛnɛ kan hakili la lamɛnbagaw fɛ ko a ye faamuyali sɔrɔ a la an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma k'a da kɔrɔ k'a fɔ aw sɔnna nin tɛ fɛ ni Ala sɔnna a tɛ fɔ aw tɛ aw ka mɛn.